be a focus of the conversation with President Kagame when we're in Rwanda. Blinken Sera njili pangulujigero la akumbena Congo RDC ka Minisiri misigilendo uka jamana komako nyanaboli kuna. Christophe Lutundula alefe. Mi la seli kera Congo RDC masaya sofe. Mafla nyogonye ukayanga do ani Congo jamana tigi Felix Tshisekedi ni nyogonche mi bena ke kligayan fan wati. Uka masaya so konona la min kera bataki ka lasi. Congo RDC jamana tigi Felix Tshisekedi ba feka kuma nyogonya uteme ani Ameriki Jamana chila di Antony Blinken ni nyogonche. Mi be talike aka jamana ani Rwanda jamana che geleya uka. No doye jekulu marama fentigo munu bi wele ko mouvement du 23 mars M23 oluka dangarli walewuye kigali be min galuntigiya. Bataki do kono ko laglana mugota ani kononto munu ye Congo RDC ani Ameriki Jamana diunye. Ye jalaki bi kigali kan. Ameriki Jamana ka chilade Antony Blinken ka kangandi ka kuma ka lajeya ko Ameriki Jamana be dansigi ka jalaki bi. Uka jamana nyemogo ani mawoma munu ni ulusi yera ni karogeleya walila kata Congo RDC jamana ken kayan fama. Ko laglan jekulu ye ninke bataki. Ameriki Jamana ka chilade Blinken ka kangandi ka Rwanda jamana tigi Paul Kagame kunafonia ko Etats-Unis jamana te jeni mashika jekulu marama fentigu M25 mauka kokorodoni. Inafo Ameriki Jamana tigi koro Barack Obama tunya la se chugomina samba fla anintani fla. Mila sira uka chakeda fe nabi wile ko Centre d'études pour l'action sociale CEPAS. Oche mogoba Robert Minani biuzofe. Miye ni faranonga jekulu bulono blagafe kebaka doi. Ameriki Jamana ka beje fanga la sinsini chiladi. Kaka ni tama nunu sinfe. Minkera Rwanda jamana ani Congo RDC jamana kan. Kaka yanga chien la kikade fo ali nabe digi dola. Ka jalaki binkene kan jekulu marama fentigi M23 moko kan. Mimbe ke kumakan gelen ani ka kangarda kambla kata Rwanda jamana ma. Kololo mimbina uka jamana soro. Nu tura kan M23 jadi jekulu mau kokoromadu. Inafo Ameriki banyumake ton Human Rights Watch ba la se chugumina. Samba flani tani fla. Jekulu marama fentigi M23 ka dangarli ni karogele ya wale chama de taraka dugudendo usegere Congo RDC jamana ken kayan fanfe. Ni jekulu kofale mi ka bara benendo buna damadiya ju sharia ula fasalima. Uluba nya fatugumina. Uya lajeya usinfe kafo. Ko sharia chama undi bi. Munu bela jelen ya ira kafo. Ko M23 jadi jekulu mau ka dangarli wale kera sababu ye uwati nunu naka muga ani kononton nyogon bone unina. Antony Blinken kani tama nunu kofe min kera South Africa jamana ani Congo RDC jamana kan kayan kata Rwanda jamana kan ni kunyogon kono. That is essential to actually bringing peace and security to the region.